يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على عبدك ورسولك سيدي وسيد المرسلين وإمام المتقين وقدوة زاهدين محمد وآله الطاهرين المعصومين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أم بديت بشرف الله جبه كشي على تاي هنا على تاي بركة على تاي على كوجيد أنكلن لنا بلا جلنكا. Anga bijuma kutuba kena kan ambe sanangoroba almami aleye kutuba belebele ke anye anga je anga misir wele laje anga soroka anya mada kutuba infe. Allahu akbar Allahu akbar Hazan la ilaha illallah Hazan la ilaha illallah Hazan anna Muhammad Rasulullah Hazan anna Muhammad Rasulullah Hayya kutuba kono ya aw mu'minu an kelen ko ka Allah subhanahu wa ta'ala tanu ka Allah wale nyumando ala mini tanu ka kan wati bela jelena ambo Allah subhanahu wa ta'ala tanu daiman ka Allah tanu ka Allah ko nyumando ala min ka bo ka sekoro talembe ala mi aka nema cheru onna ka shere ka fo mawrasite fona kara o masanye ale kelen bede ba ka masayala jenyon tala flanan tala deme mbaga tala ka jigi dalembo kan o de bina deme aka alaya barawla la alaka bomo alaka famya nyumandamo ameshira ka anga kuntigi bayin no kira bayin alayhi salatu wassalam ka don fo alaka jonde alaka chidendo kuntigi bayin nabi nyumon bela jelen dafalando ala ya ci watila kabon nabi nyumona ci don cera kana cion bangi nayi ka cion yenge jie duguma kolo sanfe ni kira alayhi salatu wassalam ka arama don kanda kata Allah subhanahu wa ta'ala ka sirafe ala ya fusayani danfen bela jelen o ala bayinde do la ilaha illallah محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم يا أمغو أو كدون كفو كم مسألة ناني نبي من واجب يلندو أرم دينكا كو دوني نيني كو دون فلان وسا إبسك كديني الناس تكون يومان كتشويا منا ni ala yesranye ni ala doin o masala nani jume a fola o e doni ni akambe doni jume mo ala don ka ala yini ka don ni ala subhanahu wa ta'ala de ale de dani masai ale de saya masai
ale de fɛn bɛɛ lajɛlen tigɛlatigɛbaga masa ye f'i ka ala ɲini k'a dɔn fo k'a dɔn ala kari k'a dɔn k'a fɔ nin de ye ne dan wa ne dankun ye nin batoli de ye nin ka yamaruyakanw de ka ɲi ka kɛ ne ka baarakɛtaw de ye ka ala ɲini k'a dɔn o y'a fɔlɔ ye ka alakira alayhi salatu wasalam n'o y'a ka ciden ye nabi ɲumanba in k'o dɔn k'a dɔn k'a fɔ ala ka ciden de ye nin cɛba in ye ala ye nin cɛ sanuma in ci ka na anw de ma ka anw bilasira ni ala subhanahu wa ta'ala ka siratigɛ minɛli ye ni maa min tugun'a la i kisira i kandara ni maa min banna la i kunnagoyara i halakira ala k'an kisi o ma ala k'an tugu a la ya rabbi ala k'an tugu a la k'i ka diinɛ ɲɛɲini k'a dɔn diinɛ jumɛn silamɛya diinɛ min fɔra n'an b'o la su ani tile an bɛ k'o birika wuli kɛ an sɛgɛnnen don o la diinɛ in ɲɛdɔnlen tɛ k'i k'a ɲɛɲini k'a dɔn diinɛ in ye min ye n'o ye silamɛya diinɛ ye k'a dalilu bɛɛ sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn k'a ban pewu nin ye silamɛya yɛrɛ yɛrɛ de ye balimakɛ n balimamuso nin de ɲininen don silamɛw fɛ mɛ nin dogolen don anw na bi dɛ walahi anw ka diinɛ in dɔnnen tɛ ala in yɛrɛ ma dɔn anw fɛ fɔlɔ o dun y'a bɛɛ lajɛlen ye alakira alayhi salatu wasalam ale cira ka na anw ma o y'a sɔrɔ an bɛ dibi juguw de la wallahi alakira nana anw bila nɔrɔ de la k'an bila yelen na k'an bila siratigɛ tilennen ɲuman kan n'an tugunn'o la ka baara kɛ n'o ye an bɛ arijinɛ sɔrɔ ala ko nɔgɔya ne n'aw ye bɛɛ lajɛlen ka kan ka nin k'i ka baara de ye ka wuli ka jɔ ka ala ɲini ka ala dɔn ka alakira dɔn k'i ka diinɛ ɲɛɲini k'a dɔn a dɔn k'ala kari yɛrɛ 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 k'a dɔn k'a fɔ nin ye diinɛ yɛrɛ yɛrɛ de ye ala ka faamuya ɲuman d'an ma ala ko kɛ alakira bonya kama a ko a filanan ye jumɛn ye al amalu bihi a dɔnnen i fɛ tuma min na k'i ka baara kɛ n'a ye a sabanan a da'watu ilayhi k'i ka weleli kɛ ka taa diinɛ in ma walima ala ko in ma i y'a dɔn ka ala dɔn k'a ka kira dɔn ka silamɛya diinɛ ɲɛɲini k'a dɔn a dalilu yɛrɛ hakika ka baara kɛ n'a ye ka weleli kɛ ka taa ma a ko a naaninan o ye sabali ye n balima silamɛw o de ka gɛlɛn bi dɛ sabali kɛlen bɛ k'anw diɲɛ bi kosɛbɛ anw bɛ k'an ka sew ko de boli sekoni min b'anw bolo diɲɛ na yan wallahi o de kɛlen bɛ k'anw dabali ban bi diɲɛnatigɛ la se min b'e bolo ala de y'a d'i ma wallahi pilasini in de don don dɔ la ala b'a bɔsi i la walima i bɛ taa k'a to i kɔfilɛ ala la i ka tuubi i ka segin ala ma wallahi n'i ye ala dɔn ka fara i ka se in ani i ka pilasi in kan i bɛ lahara sɔrɔ ko ɲuman ala ko faamuya di ne n'aw ma k'i ka sabali tɔɔrɔ ni degun o fɛn o fɛn bɛ i sɔrɔ diinɛ in kɔnɔna na e ka ala dɔn kɔnɔna na i ka kira dɔn kɔnɔna na ka baara kɛ n'o ye k'i ka sabali o tɔɔrɔ ninnu kɔrɔ i k'a jira ala la e bɛ k'i ka baara in kɛ ala de kama o ala kama baaraw ka n'o tiɲɛ ni yaada ni kaba ye degun o degun mana i k'a di ala ma i ka sabali n'a ye k'o de ɲininen don nin masala naani nin de ɲininen don silamɛ fɛ madama n'i ko k'i ye silamɛ ye birika wuli ko tɛ dɛ an b'a kɛ seli kɛ ala jati de kama olu de ko don k'i ka nin koɲɛ ninnu ɲɛɲini k'a dɔn n'o kɛra wallahi i bɛ se ala ma i ɲuman ala ko nɔgɔya ne n'aw ye ala ko nɔgɔya ne n'aw ye a ko cogo di tugun ala subhanahu wa ta'ala ye dalilu min fɔ o kumakan in na ala y'i kala a ka lansara tile la wal asri innal insana lafi kusrin a ko hadamadenninw bɛɛ bɔnɛlen don dɛ k'an bɛɛ lajɛlen bɛ bɔnɛ kankun de la illa allazina amanu wa amilu saliha wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr baara gɛlɛman de bɛ yan mun ma anw bɔ nin danga in na sisan ko fɔ maa minnu n'u leminiya la maa minnu dara ala la i dara kira la i dara sagakunu na i dara kiyama jɔ la i dara arijinɛ la i dara tasuma la ala k'o demina di ne n'aw bɛɛ lajɛlen ma
ko fana kɛra maa mun lemine a la dɛ olu bɔra a la a ma d'an ma wa amilu saliha ka ɲumanya kɛ o ɲumanya bɛ min aw ni ɲɔgɔn cɛ bi farafarali jugu duw tilalen do fila ye bi balima damaw tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ sinjimaw yɛrɛ olu kɛlen bɛ ka ɲɔgɔn kɔrɔtɛ bona ta ɲɔgɔn kama yɔrɔw kɔnɔ fɛ su ni tile furumuso filaw olu kɔdonnen do ɲɔgɔn na kɔrɔ ni dɔgɔw bɛ marifa ta la ɲɔgɔn kama sabali bɛ min o ɲuman bɛ min illa allazina amanu wa amilu saliha wa tawassaw bil haqq ka ɲɔgɔn minɛ ni tiɲɛ ye o tiɲɛ fana tununa anw bolo bi pewu ngalonbatigɛ de kɛlen bɛ ka anw dɛmɛ bi n'i ma kɛ ngalon ŋwaane yɛrɛ ye walahi i mago ti ɲa n'i sera biro dɔ da la faama dɔ bɛ yen bɛ ngalon dɔ tigɛ fɔlɔ yanni i ka pilasi sɔrɔ subhanallah n balimakɛ n balimamuso ala ye fɛn bɛɛ lajɛlen ye walahi i wakalu sira ala la i ka tiɲɛ fɔ ala b'i dɛmɛ nin de kɛlen bɛ ka ko gɛlɛya anw bolo bi wa tawassaw bil haqq ka ɲɔgɔn minɛ ni tiɲɛ ye wa tawassaw bis sabr ka ɲɔgɔn minɛ ni sabali ye o sabali bɛ min bi o sabali bɛ min karisa y'a kɛ na n t'a to yen fo n ka n ta sara i ma jiginen don waati min na se t'i ye e nana se sɔrɔ ko nin de kɛra n na fo n ka n ta sara balimakɛ n balimamuso a to ala ma wallahi ala b'i ta sara n'i y'i ta sara o tɛ foyi ɲa e kɔni bolo o ye belebele ye mais i ma foyi de kɛ ala ka faamuya ɲuman d'a ma ala ko kɛ alakira bonya kama ala subhanahu wa ta'ala ye nin fɔ a ka kuranɛba in kɔnɔ imam shafi'i yɛrɛ ko kɔrɔfɔ la cogoya min na a ko wallahi hali ni ala subhanahu wa ta'ala ka dalilu kun danna nin mɔ a ka danfɛnw ye jɔnw ye ko nin kun ye wasakɛ imam bukari o fana ye kuma sɛmɛntiya k'i k'a ɲini k'a dɔn fɔlɔ ka kɔn i k'a fɔli ɲɛ e bɛna mun fɔ k'a sɔrɔ i tɛ fɛn min dɔn i b'o fɔ cogo di i bɛna mun fɔ ka sɔrɔ ka baara kɛ n'a ye a ko cogo di o la wa'lamu annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbika a dɔn ko ala de don kelen bɛ yen ala la ilaha illallah maa wɛrɛ si tɛ yen masa min kɔ ale de ye ala ye ale kelen pe de bɛ yen i k'i ka jurumi yafa ɲini ala fɛ e ma ala dɔn ɲɛɲini jurumi min bɛ kana e b'o yafa ɲini e b'a ɲini jɔn fɛ a ɲinibaga t'i bolo parce que i tɛ ala dɔn i m'a ɲini ka ala dɔn i m'a ɲini ka kira dɔn i m'i ka diinɛ yɛrɛ dɔn e bɛ jurumi yafa ɲini cogo di jurumi min b'i kana ala k'an kɛ ala dɔnnaw ye ala ka ala dɔnni yira ne n'aw bɛɛ lajɛlen na ala ko kɛ alakira bonya kama ibadallah inna allaha ya'murukum bil adli wal ihsan wa yanha 'anil fahsai wal munkar wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun azkurullaha al-'azim al-jalil yazkurukum wallahu a'lam bima tasna'un subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin الحمد لله رب العالمين الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين سمع الله لمن حمده
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك على من لا نبي بعده سيدنا محمد وآله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بدين تبشر في الله جبوا أنغا جمعة سلم كفه أمي أولاد دنيا كافو أنغا بجمعة كتبين أنيا كسنانكروبا جمعة مصر بلبلبا كنو أنغا كتب دمان لمنن كفه نينغا سلك أنغا المام كفه أمي أو بلا جلنفو كودو كرامانتو الله كديلا الله فه الله كهينة أنا ككشي أنا كباركا الله كوجدي أنكلين لنا بلا جلنكا ينغالي كله بيامبولو كتنكو أنغا إمامنا أني أنكر مغلا ودي على رأي مغمية أني أبورا مغمنونا من داي منتكلاي ولا سا أنغسك على دون مغمية ردو إن شاء الله وي أنغا ينغالي فلوي الإمام السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر ومقداره العظيم أما ألفك على بركتك على ولي مندو ألمي أن يرسيني كنكا ويكا المميا من أنت كبركنه أفني عثمان تراوري سنغروبا جمع مصريبا المامي عثمان تراوري كابو إمام نوح تراوري نودي إمام إدريس تراوري إمام إدريس تراوري ودين ني عثمان تراوري الحمد لله مبادين تفسير في الله جبوا ناكل من دايمنت كلاي ni anga imam yara ya na bora bokolo muno na bora ka ofanye almamiya sigile me fem kan kalando mo tse kabla mo nye jango juma kutuba kibe o kala ni ti fendo ma fe ka don ale ka kalon damne na wati jumona kara mo ko jumon fenen bolo dugu jumon fenen kono alhamdulillah rabbil alamin ama ala tanu ga ala wali mando ne ka kalan damne na kabini fitini mfaka yere bolo ya no yanga chokorobaye Alhaji Idrissa Traoré ala ka hinala o anye kalan folo ka ale bolo blongono o duguma kalan ay en formé wala foka se en keli ka nyematige doni o ko fe ay mbolo bo barabela kambla kata jene ndara san dama dama ke jene kurane kalan doronila kurane kalan ka jigi ka kitabu jama doni kalan yenino ni ala ka je onko ni kalan damine ni chugoyala damina na ayere ka chokoroba bolo ya o ko fe kata jene ay wati min ke sa an segine kana ayam bla tuguni kata madarsa ka bolo ka o me nyo fene madarsa damine ayere fe ya klasi folo flana sabana nanina duruna ay serola ka yelema Bamako madarsa do be badla bugundu ko madarsa to sidikiya afle flamisri kerefe kasurunya badala doni ko madarsa to sidikiya a directeur Ustaz Magasuba mi ale kitabu bo madarsa tokola nango mako inshaul mufida karamo mi abo directeur mi abo malila ya ode Magasuba mayanye madarsa kun filanan ke mbolongoro ko nyere ka chokroba tala ya o kase 6e mois ka examen ke naharu jelibala o naharu jelibala sandama do ke kata se 10e 11e anyele mana Mahad Qalb bin Abdul Aziz Baba Sise ka madarsa Bajala 1 o nyela ka sandama do ke o kase fo bakimo bagi tigale ngoro ko sa anya e o kisim do be no e centre iran o kalambe donim be fene famia be alhamdulillah rabbil alamin ayan yelmana intuko ka sanduru nyogon ke o sanduru na inde la sa ala nana kan nay parce que sanduru mena damnat mamina
ko wɛrɛw donna kalankow kɔrɔ fo kana se cɛkɔrɔba yɛrɛ ka ntanyali doni mɔ kɔnɔ n ka sɔrɔ ka na Sanakɔrɔba. Alhamdulilahi rabbil alamin n ye kalan kɛ sira mun fɛ o ye nin ye. Karamɔgɔ mun fɛnɛ donna an jigikɔrɔ kalan in na Ustaz Musa Gawusu ani Ustaz Dawud Haidara Lafiyabugu Misiri Alimami don. Ale yɛrɛ de y'an kalan tajwidi in na kosɛbɛ parce que ale ka hisa kun y'o ye kalanyɔrɔ in na centre iranien la ale kun b'o la kosɛbɛ. Ale ni Sise Ustaz Sise centre Iran na ani Idris ninnu Sheikh Idris voilà ninnu bɛ darsu di an mɔ ye alhamdulilayi u n'u tɔw bɛɛ lajɛlen an da tɛna don a bɛɛ tɔgɔ la n'o tɛ u ka ca alhamdulilayi rabbil alamin an kɔni ye kalan ta nin sira kan fo kana se bi ma an filɛ cogoya min na nin an b'o de sira kunna. Alhamdulillah n badenw nin ye an ka alimami a ka kalan tɛmɛ siraw ye dɔɔni a ti ban sabu Ala kira ko k'a ɲini kaburu bamunafini fo ka taa se kaburu den dali ma an b'a deli Ala fɛ dɔɔni barikama caman kodɔnma caman Ala k'o di an n'an ka imami ma. Ni an bɔra yen ɲininkali min bɛ tugu o la o ye a bɛ jama min ɲɛ bi alimamiya Ala ka sɔn don nka Ala tɛ foyi kɛ fo a kɛ sababu dɔ bila a la. N b'a fɛ k'a dɔn sababu jumɛn nana n'a ka imamiya in ye wa a daminɛna waati jumɛn fɛnɛ kɔnɔ. Alhamdulilahi rabbil alamin sababu min nana ni alimamiya in ye komi n y'a fɔ kuma daminɛ la anw mɔkɛ de diinɛ tu tigɛ dugu in kɔnɔ yan. Tuma min na misiri bɛ yan kelen bɛ na don misiri la a b'a wele a b'a seli maa si ka sira tɛ Ala ko la a bɛ bɔ a bɛ taa n'a yɛrɛ ye. A tor'o la dɔɔni dɔɔni ka cɛsiri fo ka na maa sɔrɔ kelen kelen ka fara a kan. A kelen kun bɛ na a bɛ don misiri la a b'a seli ka bɔ. Alhamdulilahi rabbil alamin Ala subhanahu wa ta'ala nana ni fatu ye ka na ni hakili dayɛlɛnw ye maaw sɔrɔla ka fara a kan dɔɔni dɔɔni fo ka na jama caya. Continue n'o cogoya la ka na se anw yɛrɛ ka cɛkɔrɔba ma o fatulen kɔrɔ kɔ cɛkɔrɔba in nana bila a la n'o ye hali Idris Traore. Alhamdulilahi o fɛnɛ taara o taasira kelen fɛ o bɛ bila a la tuma min na o kɔni y'a sɔrɔ diinɛ kɔni bɛ ka faamuya ka ban. O faamuya o la dɔ farala kan de ka taa dɔ farala kan ka taa kosɛbɛ fo ka na se bi ma Ala subhanahu wa ta'ala nana miniji dɔgɔya sababu la dugu fɛnɛ jɛna ka hakilina kelen ta ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ Ala ni bɛn sababu ka yira k'a fɔ ko ni cɛkɔrɔba den kɔni bɛ yen ko a kalannen don an bɛ fɛɛrɛ kɛ k'ale bila alimamiya la ni Ala ka jɛ ni basi kɔni to kɔnɔna na bɛn kɛr'o kan ka ne ta k'an bila alimamiya la ni siratigɛ in na o sababu de nana n'a ye 2012 an y'a daminɛ 2012 inshallah an b'o wagati la fo kana bila sisan na. Ayiwa alhamdulillah n baden TV Sirifila lajɛbaw alimamiya kɛ daminɛ a fɛ kɛra cɛkɔrɔba ntanyani kɔfɛ i n'a fɔ a bɔra k'a fɔ an ye cogo min 2012 kana bila bi la n'i ye o lajɛ o bɛ se san 5 bɔɲɔgɔn ko ma sa an b'a deli Ala fɛ o ɲɔgɔnna caman bɛ Ala bolo Ala k'o di an n'a ma kɛnɛya kɔnɔ wasa kɔnɔ cɛ bɛɛ ni kɛlɛya bɛ misiri in kɔnɔ halisa Ala k'o jidi. Ɲininkali min bɛ tɛngu o la an bɛɛ y'a dɔn bi alimamiya a ma nɔgɔ ka bila mɔgɔw ɲɛ ka tila ka u seli farida 5 la ni ka se juma seli ma a ma nɔgɔ an ka alimamiw balo cogo ma nɔgɔ jamana in kɔnɔ bi an b'a fɛ k'a dɔn alimamiya yɛrɛ fɛnɛ kɔfɛ bolominɛ yɛrɛ jumɛn bɛ ale bolo denbaya dayirimɛ baloli sira fɛ. Alhamdulilayi Ala k'an bɛ sababa ma an ka baara ye alimamiya nin de ye mais komi n y'a fɔ cogoya min na dirasa bɛ yen an b'an débrouiller o la dɔɔni dɔɔni sɔrɔni min b'o la an bɛ jɛ k'o tila ni karamɔgɔw cɛ madarasa ni Ala ka jɛ an b'o de hukumu kɔnɔ n'o tɛ baara wɛrɛ foyi t'an bolo alimamiya in kɔ ka na jɔ mɔgɔw ɲɛ ka seli n'u ye Ala ko ta kira ko ta a banna o y'an ka baara ye. Madarasa in bɛ an yɛrɛ ka du la n'o ye alimami yɛrɛ min fatura Idrissa Traore ale ka cɛsiri de nana ni madarasa in ye k'a kɛ dugu tɔgɔ la ni Ala ka jɛ an b'o de hukumu kɔnɔna na Ala k'an bɛ sababa ma Ala k'a ɲɛ ka d'an ma. Baden TV Sirifila lajɛbaw ka da waati koron kan an tɛna taa yɔrɔ jan tuguni ni émission in dabɔra TV Sirifila fɛ misiriw kɛ dɔn alimamiw kɛ dɔn o kumana fɛ degun minnu bɛ misiriw kan degun minnu fana bɛ alimamiw kan olu kɛ dɔn n'o kɛra ɲumankɛlaw olu fana n'u ta kɛtaw dɔn u n'u ka ɲumanyaw ɲɛsin fɛnw fana dɔn. Ɲininkali laban o ye imam misiri bɛ yɔrɔ min na bi fɛn jumɛn bɛ a kɔnɔ ni a mago bɛ se o ma dɛmɛ na Ala ni tele lajɛbagaw
walasa o k'u ka ɲumanya bolo banban kana selijita yɔrɔ ko b'o la o pilasi ko o labɛnni ka tuguni misiri fɛnɛ ni samiya donna ji bɛ don a la a sanfɛla cogoya fɛnɛ lahalaw bɛ yen an b'a fɛ ka dilancogo ɲininow la an kɔni b'o lahalaw kɔnɔ misiri yɛrɛ fɛnɛ kuru kɔnɔna e yɛrɛ ɲɛ b'a cogoyaw la donc labɛnw b'a la ni ala ka diɲɛ ye ni misiri yɛrɛ kɔnɔna dɛbɛn de b'an ka misiri kɔnɔ yan ni ala sɔnna ma an fɛnɛ tapi sɔrɔ k'a da kɔnɔ ka d'an ye diinɛ kow de don an bɛ dɛmɛbagaw kɔni fo k'u waleɲuman dɔn ka tila ka aw teleso mɔgɔw fo k'aw barikada k'aw fo k'aw barikada ni ɲininkali mun filɛ nin ye nin de bɛ an fɛnɛ bɔ dibi la ka an bila yelew la ka dɔn k'a fɔ dekun mun bɛ yen n'olu dɔnna dɛmɛbaga ɲuman minnu bɛ yen olu bɛ dɛmɛw kɛ maa o maa dun fɛnɛ bɛ dɛmɛ kɛ ala kama ala b'a bila i ɲɛ dɛ i ti fɔ a kɔ donc o lahala la an bɛ foli kɛ aw bɛɛ lajɛlen k'an ka sirifikɛ fo Sheikh Isman Sherif Madan Haidara k'a ka foli tinga la ka dugawu don k'a ye a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen k'u fo k'u waleɲuman dɔn aw baarakɛlaw yɛrɛ k'aw fɛnɛ fo k'aw tanu k'aw waleɲuman dɔn n'aw ka cɛsiri ne nin tɛ diinɛ kɔni a dɔn a yelen bɔ man di an bɛɛ bɛ k'a kɛ kɛrɛfɛ yan bi dɔw b'a dɔn k'a fɔ ko ja misiri belebeleba fɛnɛ bɛ Sanakɔrɔba bi mais i bɛ taa sɔrɔ maa caman bɛ yen o kun t'o ni kalama alhamdulilayi ala ni aw sababu o de nana n'o ye halisa ala k'an dumɛ nin kan ala ka hɛrɛw jidi ala ka garijɛgɛw fɔni ala ka sababu ɲuman k'an ye ala k'an fatu leminajɔ ye ala kɛra bonya kama salala muhammad alhamdulillahi rabbil alamin baden tv shirifila lajɛbaw an y'aw ladɔnniya nin tun ye an ye Sanakɔrɔba bi juma kutuba kɛnɛ kan Sanakɔrɔba juma misiriba ale a imami an ye bi juma seli ale de kɔfɛ ka tila k'a ɲininka nin dakuruyan damadɔ la ka da waati koron kan an bɛna émission in datugu nin yɔrɔ la k'a fɔ juma wɛrɛ bɛ ala bolo ala kɛ o yira an na a k'an bɛ juma wɛrɛ misiri wɛrɛ la wa shukran lakum fi amanillah يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا